ka kenya ni aw sigi yɔrɔ cogoya ani wagati cogoya sɔgɔmada fɛ foli bɛ di aw kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen ma aw ka danaya la ka ɲɛsin groupe renouveau kunnafoni carisiraw ma walasa ka aw kunnafoni an b'a dɔn k'a fɔ dɔgɔkun o dɔgɔkun ni jɛmukan in bɛ sigi aw ye a kun tɛ dɔwɛrɛ ye kunnafoni minnu bɛ bɔ jamana kɔnɔ k'a bɔ dalafɔw la ka da garantilenw ɲini olu kana hakilina miiri kɛ a kan da garantilenw ye jumɛn ye maa minnu ni olu ka baara ye kunnafonidi ye k'olu wele ka na kunnafoni minnu sɔrɔla jamana waleya baw kan u kana u hakilinaw di a kan u hakilina tɛ kuranɛ kolo ye nka hakilinaw bɛ kɛ sababu ye ka hakilina wɛrɛw feere minnu bɛ kɛ sababu ye hali jamana ɲɛmɔgɔw bɛ nafa sɔrɔ a la an b'aw fo k'aw waleɲuman dɔn aw ka danaya la ka ɲɛsin anw ma koba saba kɛra an ye olu ta ka sɔrɔ kɛ koba cayara nin dɔgɔkun in kɔnɔ kosɛbɛ nka an bɛ saba sugandi olu cɛla ka se k'an hakilina miiri olu kan a bɛ tali kɛ fɔlɔ nin dɔgɔkun in kɔnɔ bingani wale cayara an ka jamana kɔnɔ kosɛbɛ bingani wale minnu ni o yɛrɛ kun cɛra kunu juma ni bingani wale ba dɔ ye kati yɛrɛ kan an bɛna hakilina miiri kɛ nin bingani wale ninnu a bɔra yɔrɔ jumɛn hakilina jumɛn bɛ na n'a ye fɛɛrɛ jumɛn bɛ sɔrɔ a la anw ka kunnafonidi hakilina la n'an bɔra yen nɔ min ye maa 49 minnu ni olu minɛna aéroport Bamakɔ président Modibo Keita la a ko bɛ ka mɔnɔbɔ hali bibi in na MINUSMA ka ciden kɛrɛnkɛrɛnnen a ka kumalasela o wulukolon gɛnna ka bɔ an ka jamana kɔnɔ ka kɛɲɛ ni a ye kuma minnu fɔ bɔlɔlɔ sanfɛ an bɛna hakilina miiri kɛ o fana kan n'an bɔra yen nɔ kimɛliw olu kɛra ɲina a bɛ san caman bɔ kimɛliw mana kɛ cogo o cogo ngɔriniw bɛ don u la nka sɔsɔli bɛ ɲina t'a la dɔw ko a baaraw ɲɛna kosɛbɛ dɔw ko k'a ma ɲa ka s'o hakɛ ma an bɛna an hakilina di a kan walasa ka nin kuma ninnu batiri an bolo sera ka da kunnafonidila maa 4 kan Janginɛ Jara ka bɔ Peace FM na Janginɛ i ni sɔgɔma. Nba foli jara ye ka filɛlibaga ni lamɛnnikɛla bɛɛ lajɛlen fo bɛɛ y'i lamɛn n barokɛ ɲɔgɔn minnu bɛ yan kan ka taa se Basaro Malik ka foli di u bɛɛ ma ka bɛɛ fo maaw ma sɔgɔlen ɲɔgɔn na a diyara an ye Malik Konate i ni sɔgɔma n b'i fo ka n baroɲɔgɔn tɔw bɛɛ lajɛlen fo ka régie mɔgɔw k'u bɛɛ lajɛlen fo maa ma bɛ ka n lajɛ nin wagati in na Mali kɔnɔ Mali kɔ kan k'u bɛɛ lajɛlen fo a diyara ka dugawu kɛ jamana ye Ala ka jamana ka basigi kɛ jamanadenw bɛɛ kelen ma Ala cɛdenw minnu fana bɛ yen k'u bɛ kɛlɛkɛda la Ala k'u kisi ka bɔ jugu tɔɔrɔ ma amin ka Ala jeli Ala ka yafa olu ma amin ka bɔ k'u jugu ta fɛnɛ an bɛ Ala deli Ala ka kɛnɛya d'u bɛɛ lajɛlen amin ya rabbi Mamadou Kane ka bɔ radio Clé de la Mamadou i ni ɲankuma sisan n b'i fo n bɛ n tɔɲɔgɔn fo n bɛ régie mɔgɔw fo an bɛ dugawu kɛ Malik y'a fɔ cogoya min na banbagatɔ mɔgɔ fɛn fɛn binna nin kɛlɛ in na civil et militaire Ala k'u dayɔrɔ sumaya n bɛ dugawu kɛ Ala ka jamana basigi amina ya rabbi Basaro Aidara ka bɔ Amapula Basaro i ni ɲankuma isa i ni sɔgɔma k'i fo ka an barokɛ ɲɔgɔn fo ka an filɛbagaw lamɛnbagaw ka foli se nin bɛɛ lajɛlen ma radio ɲɛmaayaso kana se an ka techniciens ma ka foli di u bɛɛ lajɛlen ma ka fɔ halisa an bɛ Masa Rahamani deli Ala k'an don juguw kalo dibi la Ala ka kisi ani tanga kɛ jamanaden bɛɛ lajɛlen ka dayɔrɔ suma kɛ tabaw ye ani ka nɔgɔya kɛ banabagatɔw ye amina ya rabbi Ousmane Togo bolo bɛ réalisation na Bintu Napo ale bɛ son na régie d'antenne Dramane Kone Dag Junior ayiwa an y'a fɔ cogo min an bɛ don an ka babu senw kɔnɔ an y'a fɔ n ko kuma kun fɔlɔ ye dɔgɔkun in kɔnɔ bingani wale cayara kosɛbɛ yanni an ka se Katita ma Malik Konate jateminɛ bingani wale ka wara ni cogoya la tantɔ dɔgɔkun kelen kɔnɔna la walima an bɛ se k'a mɔnɔbɔ fo ka taa seli dɔgɔkun zantigi la ka na Douanzan ka na ka taa fo Kolokani i bɛ o analyser cogo di bon Kaba n'i ye a jateminɛ k'a lajɛ nin t'a a san fɔlɔ ye i b'a dɔn k'a fɔ Mali bɛ nin kɛlɛ in na ka ca ni san 10 ani kɔ ye an bɛ don min na ko bi donc o kɛlɛ min fana bɛ sen na i b'a ye k'a fɔ wagati période b'a la période mana se i b'a ye k'a fɔ attaques bɛ multiplier a bɛ caya donc an bɛ période min kɔnɔ o b'a dɔ la k'a fɔ ko attaques bɛ caya a bɛ multiplier k'a fɔ ni tile filanin na i b'a ye k'a fɔ période cogo di misaliyala i bɛ taa sɔrɔ k'a lajɛ anw ye kunnafonidilaw ye mais i bɛ taa sɔrɔ dɔw fana bɛ yen nɔ n'a bɛ fɔ olu ma ko chercheurs n'a bɛ fɔ o ma ko ɲininikɛlaw ɲininikɛlaw jumɛn minnu bɛ yen k'a fɔ u bɛ ɲinini kɛ lakanako hukumu kɔnɔna na donc n'i y'olu ka ɲininiw jateminɛ k'a lajɛ o période de b'a la o période ye jumɛn ye i bɛ taa sɔrɔ k'a fɔ banbagaci wale ninnu ka attaques n'u ka wulikajɔw bɛ bonya waati dɔw de kɔnɔna na donc ni wagatiw b'a la donc ka wulikajɔw bɛ bonya cogoya min na ka se ka dankari kɛ
u yɛrɛ ɲumana k'a fɔ k'u bɛ an ka sɔrɔsiw ka se ka dankari ko la walima ka se k'u jɔyɔrɔ yira nin wagatiw b'o la donc ne b'a bila o hukumu kɔnɔ k'a fɔ u wulilen don bi na ka se k'a fɔ k'u bɛ se k'u jɔyɔrɔ yira ani fɛnɛ o fɛnɛ dɔrɔn tɛ i b'a ye k'a fɔ nin waati laban ninnu na an ka sɔrɔsiw fɛnɛ ka wuli ka jɔ bonyalen don cogoya min na ka se ka jugu ninnu ka se k'u kɛlɛ f'u dagayɔrɔ la donc maa yɛrɛ ɲinitɔ fɛnɛ bɛ se ka wuli k'a fɔ i fɛnɛ bɛ se k'i firifiri i bɛ se ka mun kɛ i b'o kɛ ne b'a bila o fɛnɛ minɛn kɔnɔ k'a fɔ u yɛrɛ ɲinitɔ don o fɛnɛ bɛ ka wuli cogoya min na fɛnɛ dankari minnu bɛ ka k'u la fɛnɛ ka se ka wuli ka se ka dankari fɛnɛ k'an ka cɛdenw. Bon Janginɛ e b'a jateminɛ cogo di wagati dɔgɔkun 2 dɔgɔkun 3 ka bingani wale wara nin cogoya la tan. Bon i bɛ se k'a jateminɛ cogoya min na wagati tɔgɔya Maliki mun fɔ b'a la parce que n'i y'a jateminɛ nin wagati laban ninnu na an ka finitigiw ye baara laban minnu kɛ i b'a ye k'a fɔ Bamatu kɛlen don ka yɔrɔ caman bɛ yen n'o bɛ i b'a fɔ u ka sanctuaire walima bamanankan yɛrɛ jɛlen na u ɲagada yɔrɔ kɛlen don ka yɔrɔ min kɛ u yɛrɛ sigiyɔrɔ ye i b'a ye k'a fɔ tiɲɛni donna o yɔrɔ ninnu na donc tiɲɛni donna o i b'a ye k'a fɔ u walankatara jamana fan caman fɛ voilà hali n'a sɔrɔ u bɛ fan caman fɛ ka kɔrɔ mais i b'a ye k'a fɔ bolofa farala kan et puis ka kɛ an bɛ wagati min na sisan samiya mana se i b'a ye k'a fɔ Bamatu ka ko kɛcogo bi yɛlɛma ani san wagati tɔw tɛ kelen donc o wagati mode opératoire ni san ta ninnu tɛ kelen mais n'i y'a jateminɛ sisan mun bɛ yen nɔ i b'a ye poste de contrôle ni poste de péage ni finitigiw yɛrɛ ka poste minnu bɛ yen i b'a ye k'a fɔ bin bɛ taa kɛ ninnu de kan kuma caman donc kanw yɛrɛ hali n'a sɔrɔ sanga ni sanga fɛn bɛ to ka ta ka ɲɛsin olu ma mais ka a wagati sanama yɛrɛ de ka jugu kosɛbɛ mun b'a juguya ne bɛ se k'a fɔ dɔrɔn u ɲaga minnu bɛ yen ni sekuru olu ma donc u disperser la i n'a fɔ i y'a fɔ cogo min na donc u caritalen don yɔrɔ ɲɛfɛ et puis u b'a essayer k'u yɛrɛ réorganiser halisa pour que u ka hakilina ye mun ye n'o ye halisa ka terreur kosime ka maaw jaw papa halisa ka yira mɔgɔw la k'a fɔ anw bɛ yan an ma taa yɔrɔ la an ka laɲini ye min ye halisa an bɛ se ka dɔ k'a la donc u b'o gun de kan bi donc o tɛ taa dɔwɛrɛ la an de bɛ se ka wuli ka jɔ kɛ u bɛ se ka kunbɛ cogoya min na. Basaro dugu u y'a daminɛ dugu de bɛ se fɔlɔ walima u bɛ taa surasi kanw ɲini mais sisan poste de péage nin dɔgɔkun 2 kɔnɔna la poste de péage caman attaquera n'an bɛ se k'a mɔnɔbɔ fo ka taa seli wagati yɛrɛ la i b'a ye k'a fɔ kucalaw ni san si o poste ninnu ni fɛnw e b'a analyser cogo di. D'accord Isa an bɛ se ka min fɔ dɔrɔn o ye k'a fɔ a surunyana sa Bamakɔ la o de kama peut-être que e bɛ ka a fɔ nin cogoya la ko dɔw bɛ yen sinon n'i y'a jateminɛ a bɛ kalo 2 ɲɔgɔn na bɔ mɔgɔ yɛrɛ y'o jateminɛ chaque fois que ni MINUSMA ka mandat normalement wagati kun sera i b'a ye a taw tun bɛ bonya ka taa jamana kɔnɔna c'est-à-dire kɔrɔyanfanw ni camancɛ yanfan ninnu fɛ an jalasago ni o caman ninnu ye ala ma mɛn kosɛbɛ sa kosa na surunyana Janginɛ ni Mali ka kuma na k'a yira en fait samiya mana surunya i b'a ye binw bɛ falen ni binw falenna o bɛ kɛ position ye min bɛ se mɔgɔ bɛ se ka dogo minnu kɔnɔ donc mɔgɔ bɛ se ka dogo yɔrɔ min na a bɛ tiɲɛni barika bonya i b'a ye Bamakɔ yɛrɛ a bɛ fɔ ko ni samiya sera fɛn fɛn ni bunadamaden bɛ se ka don a kɔnɔ k'a kana sɛnɛ jamama yɔrɔ la minnu ka jan kabaw ni fɛnw hali kuma dɔ la mɔgɔ b'a hali sɔ ni fɛn parce que mɔgɔ bɛ se ka da a kɔnɔ k'i dogo donc c'est des choses ça donne la possibilité c'est-à-dire mɔgɔ bɛ fɛ ka tiɲɛni kɛ ka taa ka t'i madogo ka kɔlɔnni kɛ walasa ŋaniya juguya min b'a kɔnɔ ka se k'o lawaleya donc i bɛ ka poste péage minnu caman fɔ i b'a sɔrɔ a bɛɛ zone min isolelen don i b'a sɔrɔ u bɛ kungo kɔnɔna u bɛ gidɔrɔnda la u kɔfɛla ninnu bɛɛ ye bintu ni yiritu ni fɛnw ye donc c'est des zones qui sont fragiles en termes de sécurité donc a fragilité ka bon or mɔgɔ minnu bɛ na ka tiɲɛni kɛ ka tɛmɛ u tɛ ka tiɲɛni kɛ ka sigi o banna quoi bi n'u bɛ tiɲɛni kɛ dɔrɔn i b'a sɔrɔ hali zantigila t'a la jumɛn de fɔra kunnafoni min kɛ u tɛmɛtɔ u y'a k'u sen la ka papa kɛ dɔrɔn ka continuer donc u b'a kɛ cogoya min na u bɛ don du kɔnɔ cogoya la o ye baara gɛlɛyalen donc o cogoya kelen don malgré c'est-à-dire ko bonya ye jumɛn parce que u nana se hali bi Bamakɔ dagayɔrɔ la n'o ye Kati ye parce que c'est la première fois k'a fɔ ko ni attaque nasugu ka kɛ o de y'a to kunun kunnafoni ye dinɛ dɔw ma sɔn hali ka da la k'a bɛ se ka kɛ attaque terroriste sinon a bɛ waati jan bɔ ni mai wagatiw mana se ka na se fo juin i b'a ye nin bɛ bonya mais min ye juillet samiyɛ mana daminɛ kɔnɔna ninnu na hali Farabugu baara minnu tɛmɛna an y'a ye Farabugu pression bonyana kan hivernage wagati mais samiyɛ banna ni ɲɔ malo ni fɛnw kana wagati min na terroriste kun ye bɛnkan sɛbɛn dɔ kɛ dugula mɔgɔw cɛ mais samiyɛ min tugura la samiyɛ daminɛ dɔrɔn u ye kuma dɔw sɔrɔ k'olu kɛ jalagili kan ye ka bin dugulamɔgɔw kan
pour violer l'accord. Donc ils sont en une position très fragile parce que ni comment on appelle, ni Kenedjera, ils sont accessibles. Donc au moment là, eux, ils sont dans des questions de paix, d'accord, ainsi de suite. Mais il suffit juste que ça a bien, dans le fait on a commencé à faire bien, on a commencé à jouer. Donc il est temps que on a dans les actions. Mais comme ça a été dit, Dorete, ni mouroué qu'elle là, ni a siguro nyami, abi yereke. Donc na yerekera nimbeba kono. Mais sauf que abi wati jambo, comment on appelle, nous mais alertés, ils nous ont toujours dit que Bamakuna là, qu'il y a des cellules dormantes qui existent. Et en termes d'attentats terroristes, comme la sécurité morale de la CAFOC, a déjoué, mais malheureusement, nous réussir à dominer. Donc, on a barrage pour que la sécurité réussisse à information ni sécurité barka bunya. Mamadou Kabo au attaqué la force de fanga nous ya hakina odi akankana kati symbole bele pas d'occasion que en chamambolo bibi na kando kamini et à sécuriser nos katima kan bekan kunu kabalika kati kan attaquer ou quoi faire force de péage ni dugu bisamuna analyse. Oui, ça c'est pas surprenant amanga balana ko sebe ne analyse que kafrato ta ka c'est que dynamique de falina dans ce sens où ni a déterminé anga jamana coron fait enfant le nord kele kun fanga ka boya na sura maban mais curseur déplacé la ta centre là maintenant me wurudugu enfant en effet gangina ni maliko ko oube basoro de coup dispersé là effectivement au dispersion ngara fanga rubulu bibina parce que maintenant il peut passer par Kulukoro Kai Sigazo Nara, voilà. Donc, maintenant, on ne peut pas kono. En tout cas, faut Mali dante Bamako parce que en tout cas, l'enfer c'est les autres. Oui, Bamako c'est les réseaux sociaux. Il va y attaquer Beke Moko Kemen Kobi ça. Mais au Moro Baluka Koula réseau sans faire comme si de rien n'était. Au Ari Tachibla Kekanye Shishuma. Maintenant, comment on y rebat kono si ça, on a réalité donc ni pour le dynamique de Falina. Oui, Fangakura de Soro. C'est pas le contraire. Le fait que Katayoro bombardé nous dispersera, c'est comme les lions blessés ça. Nous mais c'est laquelle me dit, c'est des gens qui nous attaquent kamikaze. Kamikaze ça veut dire je suis prêt à mourir. En chose, je crois pas que nous chemises de ensemble de côté gilet d'eau ou de casque d'eau pour que vous les protéger. On va rober ça mais vous les protéger. Mais un djihadiste n'a pas besoin de se protéger ça. C'est la seule différence. Donc ils sont prêts à tout. Le week-end, moi j'étais dans la région de Ségou, j'ai rejoint Bassaro, mais il s'en est poste de contrôle d'Oui, mais c'est extraordinaire. Il veut tout réussir, ça faut y remettre. Poste quoi fait? Poste quoi fait? Mais c'est extraordinaire. Est-ce qu'on peut être à l'abri? C'est-à-dire que tant qu'il y a une situation, on va finir ou exposer les nous. Moi je crois qu'il faut prendre des mesures urgentes dès maintenant. Parce que ni Israël sera ta, ni Ségou sera inta, c'est postes fait ça tout le monde mais Samuel là. Moi je crois que nous on a souvent non avec précaution en état et ni ne pas d'affaire. En nous gars ne sont jamais en alerte ou presque. Nous ratine là quand même bon vous gars ici quand il a demandé des urgences là attaque ou multiplier etc. Donc dynamique il fallait là le fait que disperser là yoro bombarder là ou tirer là kata yoro là ou faire croix douma nous carrière kata ya fa tugam na fou kati. Kati aujourd'hui c'est le symbole du pouvoir. Kata Kati attaqué, ça c'est un message très fort. Ça veut dire quoi? Ça veut dire que nous Kati attaqué, tous les autres points névralgiques du pays, les points sensibles du pays peuvent être. En la vigilance renforcée peuvent être attaqués. Il n'y a rien à dire. Parce que ni Kati, moi me carré Kata Kati Bibina, Kata attaqué ça. Ni ma de la co-administration Tralidi, Igatika, ou Yoro. Donc, en bas, on se gabla au Menangono. Kati, Malik, mais qu'on a connu bien, on est dominé comme il veut, ouais, quand faut véhicule bourré d'explosifs là, ani obligatoirement au bien, et même qu'on non, il sait qu'à fil Kunguru ni gagné pour mettre tout le monde au même niveau d'information parce que bête bololo quand bête Bamako. Bon, kaba mumbe no parce que ni nsugu kera kono fondila ou bela jele misiga fin kelem kono communiqué officiel. Officiel oui. Communiqué officiel et moufo kono fondila alnia so ye dowre soro préfet ibo foko faraka ne le communiqué officiel intafo abi fo ma ko officiel. Donc moufo ro kono. Farak mobli flade nana. O mobli flam nana nu nana fo kan ya fo na umana ka fo kubina kombake walma ko kamine
na kamika ka ci kana mo objectif atteint ka ci en même temps oui yoro mfene ciblé kaba yoro no yoro kafoko yoro deni no yoro deni tew c'est comme ni nana chakeda la renouveau la chakeda la ki nyeshi chakeda renouveau re kere yoro mi ni o mine kaba renouveau to ko ni te foyi ni renouveau antenne ko ba renouveau te meublé wo ko ba ne de le reste la ma to nya ni ko fere donc ou tra yoro mo attaquer c'était le cœur si je dis le cœur là parce que ou ka carburant ko ou ka matériel ko o beye transport, hydrocarbures, matériel, c'est là-bas. Donc, t'as dit on y fait un robot. En même temps, quand il y a aujourd'hui, c'est le symbole parce que ça a bien. Aux directions, aux directions créées, il y a un président Dagaro. C'est comme ils ont vraiment, c'est-à-dire le cœur même du pouvoir où tout le monde est fait. Donc, quand il y a une communication, il faut qu'on arrête ce genre de choses. Parce que pour le moment, avec Kolobar, il a ces diamants depuis le moment. Au même niveau d'information, oui. Des véhicules bourrés d'explosifs. Maintenant, au flamouillé Chilike, il y a là au-delà détail m'a dit là. Détail m'a dit, il y a là Maoulon Vla Moussara, échange de tirs de CNF Oussara. Walma explosif kera Oussara de Kono. Au détail m'a dit moi parce que échange commencera de 5h17 jusqu'à 6h45 il faut que tu 7h m'enfant là qui s'attire parce que dans une bombe chili qu'on fait échange de tour kera yala okera chogodi en même temps mamunu sara na ayuye au chugamna Oussara échange de tir de feu walma Oussara explosif de feu au clean flana fena du munu menena parce que machine n'ona ko menena après sur anya ka foko akera mata ani sabai interprétation kera munu menena kafoko abse ka unno bala parce que bibi na fuka kiri fene ka tige ka se ka ira ka sa no bala wala ma ka sa no tala u kon somekuru ma menena donc o ma tani saba mu fene menena yala olu be fene tu me action ina wa nyini ngali be donc o fene kan ga déterminer do fene jume ma mu be no kafoko mun fatura sera faroko e surasike mu fatura o fatura a fatura explosive de ce wala échanger est-ce que c'est pas trop tôt pour l'udon maintenant c'est pas trop tôt pour l'udon kaba parce que fin mundo il est sur ni a déjà carmé communiquera c'est pour cela que dobo font donne l'année armée nyama bado nyininga mais pourquoi on dit que l'armée c'est la grande miette et pourtant l'armée veut communiquer fantôme fait ils disent que l'armée c'est la grande miette peut-être qu'à ma famille en fait grande miette yoromi où tu sais qu'à pouvoir de vote tout boulot tu sais qu'à exprimer n'a faut et bien exprimer tout comme ça pour l'armée c'est la grande miette à mais la communication à communiquer au baranke l'armée communique partout c'est ce qu'ils ont dit maintenant je pense que au rôle là où tu as communication que tout comme na cassé misala ça ne misala kelindima wati mina francika avion bina coron fait no fuka mo tan kele wala mo tan saba nyona fatura la ka grado chama sarala mais information pour depuis 6 heures ka kumuna nyenye bela jeli faranyo ka taka di journaliste ma ka fouina que c'est sous embargo et c'est à midi qu'on annonce et c'est à midi pile que le journaliste ça trouvait que déjà les journalistes étaient prêts et information traité déjà à kumuna nyenye donne le wani information bana à te jamana kon dombla bisi basala mune dobata fo dobata ça dit débat y information c'est clair moi je le sara ou sara tout de même à craquer comme ça du même au bébé déjà mais bon comme au cas d'une carte entre 6h et midi information bébé très tôt qu'on aurait concerné à ka famille ça va débat à papier bon moi ben et même article c'est tout c'était déjà préparé avec déjà information de faire là donc on a quel quand avec nos autorités au cas c'est qu'au système qui est en place il y a des journalistes tout n'est pas étalé sur les réseaux sociaux. Ni quoi que la trouve n'a ni folie qu'à al n'y a soit bon parce que souvent il y a des informations et bah blague ça sur ni somo kota kalama. Ama souvent il est mo choufle il va y faire ta bla wal na li mo interpeller là. Un deux vidéos qu'elle sur modèle na oui deux photos il a quoi djihadiste mais la personne a fait de vidéo ce matin pour dire que non il n'a jamais été djihadiste a eu mo mi aka identifier donc ami mo ka fin ti a même ta ka somo ko nywa wal ma kare ko na abse ka mo re fru ka somo ko parce que souvent ni mo do photo ira ma ya yi kare ko na be amina à côté de communication jangine et symbole fort yé kafoko kati kan mo do ka odasi sur kafoko bu nyeshi nyema ben ngal do fana mi ka bo fo yoro were kana do kati kan ho do na katre de wal ma be no avec de maron bo ngal fana be no de ni do na chugudi boye mu fo ngal bare be ja parce que ni ko tagale ka fo mo go be se kana kati et puis surtout yorom mega fone poudreur nya jatemne malike yorom fawdudo ibe fen fe do ko e carburant ko minen ko o bere be nyorola mais dunam se kana to wodi klese ku jego roy kuma e ndo
donc n'a ma ye k'a fɔ ko kuma bɛ yen sisan nɔ mais mun de bɛ kɛ parce que touriste filɛ touriste tɛna yɔrɔ kelen tile kelen k'a fɔ k'a bɛna a ka bamaja wale kɛ o a fana bɛ mɛn ka jateminɛ kɛ dɛ a bɛ jateminɛ a bɛ mɔgɔw kɔnɔ ce n'est pas k'a fɔ ko du jour au lendemain dɔrɔn n nana dɔrɔn n bɛ fɛ ka mun kɛ n y'a kɛ o yɔrɔw bɛ yen o kow bɛ yen mais ne bolo nin kɔni c'est mûrement réfléchi et puis c'est bien planifié aussi parce que n'i y'a kɛcogo la et puis heure mun fɔra fɛnɛ heure i b'a jateminɛ 5 heures waati ka na ni heure nin i b'a sɔrɔ i mana kɛ mɔgɔ ye cogo cogo sunɔgɔ suni min minɛ surtout an ka jamana kɔnɔ o y'an ka taabolo yɛrɛ ni fajiri heure ninnu na sunɔgɔ bɛ mɔgɔw minɛ maintenant k'a fɔ ko Kati message de don message fort de don et puis ninnu bɛ fɛ ka message min passer ne ka faamu na message passera dɛ parce que message passera an kana ɲɔgɔn nɛgɛ n'i ye Kati layɛ bi bi in na Kati o de y'an Mali yɛrɛ n'i bɛ se ka fɔ c'est le poumon jamana nimayɔrɔ don président bɛ yen n'i ko ko kan belebele bi bi in na Mali kɔnɔ i tɛ se ka kan belebele fɔ ka tɛmɛ Kati kan dɛ n'a ma kɛ fɔlɔ a bɛ kɛ filanan a bɛ kɛ sabanan ye donc ni se kɛra o ma se kɛra jamana ni ma maintenant mun de y'a to se kɛra nin ma tantôt fo ka na se nin yɔrɔ kan ni mun fɔ o b'a la dɛ donc vigilance de bɛ bonya ka bɔ fo yɔrɔ dɔ la ka don ni nin mobili bourré avec des engins explosifs mobili fila fo kana fo nin yɔrɔ la mais fɛn dɔw bɛ yen nɔ bɛ se ka kɛ tagalen ɲɛfɛ ɲɛfɔliw bɛ k'olu la mun de man ɲɛ mun de jɛngɛnna o fana kan ka fɔ sinon o man ka kɛ o Kati kan ka bonya o ma jamana yɛrɛ bɛ yɔrɔ min na bi bi in na président bɛ yɔrɔ min na o kan ka bon o ma o man ka kɛ ka mɔgɔ man ka tɛmɛ ka se fo ye Isa f'i i kan ka nimisa di kun jumɛn na ne sera yan k'a sɔrɔ n man ka se yan donc don n'a nataw la olu jatew kan ka di an ma mais n'i y'a ta k'a lajɛ bi bi in na an kana ɲɔgɔn ye message min dira ninnu fɛ k'a fɔ Muru attaqué kɔfɛ ko yɔrɔ yɔrɔ man olu ja k'olu bɛ se k'a sɔrɔ ne bolo o message min kun fɔra o de lawaleyalen filɛ nin ye parce que Muru a kɔfɛ yɛ ninnu nana Seware hakili la Seware attaqué ba fo a wala yɔrɔ avion dɔ endommagé yɔrɔ hali n'u sera ka tila k'u yɛrɛ sɔrɔ o bɛɛ kɔfɛ i b'a ye k'a fɔ ninnu ka mode opératoire bi bi in na fan tɛ yen u bɛ mun yira an na k'a fɔ ko n'olu mago bɛ yɔrɔ min na olu tɛ se ka yɔrɔ gosi hali n'a y'a sɔrɔ ni fa tɛ mɔgɔ min na lagalaw tɛ min i b'a dɔn ko nin touriste sugu ninnu tɛ se ka Kati kan kɔni u tɛ se k'a minɛ k'a fɔ k'u b'a k'u ta ye mais c'est pour passer un message ne b'a faamu ten. Basaro a sera ka kɛ cogo di Kati kan symbolique dɔ ye tiɲɛ ye nka ka bɔ ka na don Kati 4 heures n'o ye supposition fɔlɔ ye parce que ni i ye attaque kɛ 5 heures ça veut dire que i donna 4 heures wagati walima e bolo o tun bɛ yen a mɛnna o y'a planifié ka baara in kɛ. Bon ça bora yɔrɔ wɛrɛ kana c'est difficile à dire aujourd'hui parce que mɔgɔ si tɛ ninnu bɔ yɔrɔ dɔn ils sont peut-être à Kati u bɛ Kati kɛrɛfɛlaw la mɔgɔ si tɛ ninnu parce que pour i ka mɔgɔ bɔ yɔrɔ dɔn il faut avoir son identité n'i t'a t'i ka identité dɔn parce que minnu sara mɔgɔ si t'u ka identité bi pour le moment mɔgɔ si t'a dɔn bi je crois que ça serait même difficile i k'a dɔn parce que u sara mobili exposé la cogo min na n ka jateminɛ na il est difficile k'i bɛ se k'o identifier dans un pays comme le Mali parce que TCADN ni fɛn ninnu processus ka jan kojugu maintenant et par rapport au volet communication Issa moi contrairement à Mali je félicite un peu l'armée pour ce cas attaque Kemeni Mouameke on attend pratiquement plus de 24 heures ou même au-delà pour que l'armée ka se ka kunnafoniya dɔw di a kan mais kunu tweeti fɔlɔ kɛra aux alentours de 9h30 9h30 état-major ye tweeti fɔlɔ kɛ et avant 13h communiqué yɛrɛ bɔra communiqué bɔra pour déterminer mɔgɔ minnu ye attaque kɛ su hakɛ minnu bɔra minɛni fɔlɔ minnu kɛra et dire qu'il y aura tissage et même assurer la population ce communiqué est sorti aux alentours de 13h midi parce que ne yɛrɛ hakili b'a la midi 45 wagati quand je suis allé chercher un journaliste là il était en train de traiter cette information donc communiqué o bɔra maintenant attaque in ka gɛlɛn pour que tant qu'il m'a claratissage là qu'a fait nos il était difficile de pouvoir donner une information. Maintenant au-delà de ça, même sur 20h là sur la chaîne nationale, chef d'état-major sur cette chaîne, à chaud quand même, il était en train aussi de donner des choses ont changé. Il a donné d'autres informations, notamment en disant que d'après les estimations, il y avait 3 djihadistes. Maintenant, sauf que au-delà du présumé exactement, oui, supposition de quoi, supposition de mobile. Maintenant, au-delà de ces kamikazes là, les premières informations que le ministre Afrago lance de tir de roquettes ou kera, ce qui n'a pas du tout été confirmé par l'armée. L'armée m'a au comment une kalatoua là, or au comment on fera sur Mada au fait au Tchamankera. Maintenant, on a mis ça. Et ce n'est pas surprenant qu'Adi soit attaqué.
n'i y'a fɔ mɔgɔ ye a bɛ bali mɔgɔ la balina ko tɛ n y'o de fɔ depuis waati jan kunnafoniyaw bɛ ka di ko seli dɔrɔmantiw bɛ Bamako ni a kɛrɛfɛlaw la kumaw fɔra a mɛnna bi tɛ an ma depuis san caman waati i b'a ye lasigidensoba dɔ bɛ kɛ jamana kɔnɔ olu bɛ kunnafoniyaw di u ka ressortissants ma k'u kana bɔ ko parce que Bamako est dans les viseurs n y'o de fɔ kuma caman bɛ i b'a sɔrɔ u bɛ déjouer mais dɔw bɛ i b'a sɔrɔ kuma dɔw olu déjouer bɛ gɛlɛya ninnu bɛ parce que Kati bi Kati ye kan ye mais Kati bɛ dugu de kɔnɔ pratiquement Kati laminen don kan laminen ni mɔgɔw de ni sow de ye ni mɔgɔw sigiyɔrɔ ye Issa ne ka jate la du moment où le camp de Sévaré a été plusieurs fois attaqué depuis comment on appelle G5 Sahel CJB dɔrɔn ni hakili b'a la u ye yen attaqué fo ye CJ bɔ yen k'u nana ye Badalabugu ni Badalabugukaw banna Issa o kɔfɛ kɔsan sunkalo wagati la ce même camp de Sévaré a aussi été attaqué or bi an dun b'a dɔn i mana dispositif sécuritaire jateminɛ le point de départ aujourd'hui pour le centre pour le nord c'est Sévaré oui dispositif sécuritaire beleba de bɛ Sévaré kan du moment où ce camp a pu être attaqué Issa Mali la il y a pas négatif là malgré que le président de la transition se trouve à Kati mais la défensive est Kati Bamako Mali est la zone fouettée qu'on ne peut pas attaquer maintenant ce qu'il faudra travailler surtout c'est éviter c'est-à-dire les dégâts c'est-à-dire le sens de l'anticipation au-delà comme c'est des kamikazes nous be tcheni que ça a dégâts kana bouya en rôle c'est-à-dire du côté malien maintenant avec Aga Daourema comme ça a été pratiquement le cas Mamadou Onyin calculé comment ça peut arriver bon ça c'est la même réponse Bassoro c'est pas surprenant moi je le rejoins totalement parce que ça mais responsabilité qu'on fait un camp situé aujourd'hui. Oui, mais comment des véhicules peuvent rentrer? Mais si les véhicules se trouvent déjà attaqués depuis. C'est clair qu'il y a des différences. Il y a des différences sur les renseignements, notamment. Donc, infiltration, comment ils ont fait pendant tout ce temps, Kati, Yoro Diatemine, et comment ils ont eu le courage, explosif qui est mobilier, sans qu'il y ait un mot à Kalama. Ça, c'est des questions. Je crois qu'il y a une enquête qu'on a menée. Nous avons déterminé pour que dorénavant, nous on a vrai qu'on a ce cas. Parce que ça, c'est des grandes questions. Comment Kati irait? Nous, une fin planifiée certainement dans la ville de Kati. En tout cas, j'étais présent, le coup déterminé. Et il y a aussi les tops. En fait, on a tout comme Kilinto. Ou Djanoron. John ou demain, renseignement na, Kayoro Urula. C'est vraiment, voilà, c'est des questions vraiment pertinentes parce que nous avons accoutrement vestimentaire là dedans. Il se gaffe à miako si on a intelligence justement au bout il est déguisé ça à bout qu'on l'a né c'est riche c'est ça né c'est riche non ni sara il faut Jonathan Firdaus parce que bah faut que c'est un combat contre la civilisation occidentale. C'est-à-dire que Touabou nana nous jogo nous font yada galini Amadou Koufa Koko Uluni Malité négocier tant que France bien. Mais c'est assez surprenant quand même de constater que Umuga Baro Dabla alors que France Tara France Bikata je crois c'est au mois d'août les derniers soldats de Barkhane au Lubebo Jamana Kono. Abi Bali Mogola ou Kake mais Ban la côté parce que ça un bombardement monté ces derniers temps. L'armée est vraiment montée en puissance. Oui. Parce que dans nous fallait na. Vous renforcer en termes d'équipement, oui, attaquer même si le service après-vente n'a pas existé. Ça c'est une réalité. Parce que les zones fait attaquer, Bibi, la population est de Coco ou Maseka Tui. Et ça, solution qu'elle est menée là, il y a une alliée Djabi, mais ça, si la femme a fait badien qu'on qu'elle est tout bas. Toi tu veux aller au-delà des Kata au-delà de la négociation engagée avec Yada Gali et Amadou Koufa. Sortons du factuel quoi, parce que moi je crois que nous on est là pour commenter juste que attentat Kera Kolokani, Akera Bafo, Akera Menaka ou attaqué. Oui, c'est bien de commenter. Mais à mes solutions pour que nous connaissions. Moi je crois que en 2021 le ministre des Affaires religieuses et du culte connaît avec comment d'offre les bons offices au conseil islamique ou na wuli on y a ni kufab na takma pour que gelenga se gaba parce que ça fait que l'année on me continuer quand nous bombarder
nous sommes dans une posture offensive. En tant que Siguma, on a mis Ambou bombarder, c'est-à-dire que ou faut d'ailleurs tout attaquer non. Mais on sait que tout non, que la population sécurisée. Donc ils vont après s'attaquer aux mêmes populations. Et comme vous voyez, tout le monde au bout de tout le monde attaquer, comme vous voyez, tout le monde stratégie comme Kati, il a dit, c'est le cas le plus important c'est le cas le plus important du Mali aujourd'hui, sur la Chukunda. Donc, moi je crois que l'option de la négociation, il ça prime aujourd'hui. Parce que l'effort de guerre, il s'est anticipé. Pendant combien de temps, nous on va continuer à payer juste les salaires des fonctionnaires, 80% de équipement, 80% de équipement là, et le reste de développement. Pourquoi il y a autant de jeunes qui sont enrôlés dans les groupes armés? Parce qu'il n'y a rien. Tu vas dans nos localités aujourd'hui, Baraté, c'est un coup, zone doit être sécurisée pour que mon roi Sénéque, mais qu'est-ce qu'ils vont faire? Tu les proposes 100 000, ou moins que ça, 150 000, vous enrôlez fin au Canada. Moi je crois qu'aujourd'hui, il faut renouer le fil du dialogue avec ces groupes armés, notamment Yadagali et Koufa. Ce n'est pas des Pakistanais, ce n'est pas des Afghans. Maliens de Issa. Non, ni Maliens de parce qu'en moi je suis sûr que la réponse de l'armée sera très sévère. Nous fait. Nous contre-attaque la Tougouni. Donc on ne va pas rester. C'est un cycle sans fin de violence et ça. Il est temps que ça s'arrête, que nos autorités s'assument. Les États-Unis, la première puissance militaire au monde, les talibans ont signé. Quoi, quand négocier, lui, c'est qu'à boire Afghanistan, tu vois, lui, il reste un an. Ça a un mouvement qu'elle est coiffée. Je parle de la première puissance mondiale. Mais on est joint pour que, on a tout une dynamique qui nous connaît. Aïe. Bon, en fait, moi je pense que je pense que je rejoins Khan à ce niveau parce que Mouchi Taba. Mais moi je suis quand même surpris Moukaira Kati. Parce que quand je tiens à la parole de Kane en disant que l'armée monte en puissance, peut-être que tu as ta définition, j'ai toujours dit que l'armée monte en puissance dans quel sens. C'est pour cela que le général Moussa Sensou Koulibaly était sur le plateau, il a posé la même question, il dit que dans quel sens l'armée monte en puissance, ça dépend, il va à la sens qu'on a. Maintenant, moi je suis surpris parce que tout simplement, Katika, Sunjata, le président de la transition, ex-commandant du bataillon autonome des forces spéciales. Anaka bataillon fene be no ko bela jeni faroka en même temps ka laje alerte buena wati do kono fanga autorité wera tuye alle ni tra goudrona to so ga ita so ka fo yeso so déployer no to na ka se ka renforcer ko bela jeli franchi ka se fo sans fait anya yi fene wati kera coup d'état de Jura koroba ira déjà barado de Sénat mais koni maye donc moi je suis surpris tout simplement ni sera ka ke tugodi mais yoromna je suis pas du tout d'accord mo no ka foko top abse ka ke ngamamu ba complice là mo no en do de do faut que au cas clair quoi ça dit le colonel Suleiman de la DIRPA il a dit à un moment il n'avait que millions fait assis ça veut voulu ka bonyo ngai ba be le mal fini ora do avec Djibouti donc ils sont parmi nous au cas accoutrement ça doit finir dont ta taquer ka foko ils connaissent pas walma ou ta don ou te karta don ou te jamana tableau de to irao ils sont avec nous c'est nos concitoyens engagés donc forcément terroriste frogianitigi kolosi parce que Barça Mayo era de la comme Barça era una propos suspect pour l'instant son identité c'est-à-dire ama ira folo ka foko malgré Barça supporter Barça Mayo malgré Barça supporter non on va beaucoup ça veut faire que vous faudront ama ira folo côté parce que charia de ba ira ka foko ni déclarer le comme terroriste comme almouye Tomoktu Mouzile Fenga al la trahela faut domina à déclarer la kafoka et koju que ça de moi pour il est coupable donc bon munganga ke kuma yere be mi no ta négociation de ben bon kaba kelo kele kira dien kono ye kele ba fe dien kono négociation kala Mali kelen tc angana nyogo nege Mali kelen tc kan nkele quand il y a force Afghanistan ils étaient là-bas toutes les grandes puissances à Betme Afghanistan même ça m'a d'abord ben matakawa. Donc, il y a tout simplement anti-kele taban, muguchi taban, parce qu'il y a des moraux kele, et des mamoudons, il y a mal. C'est comme en 2013, quand les forces étrangères sont venues, où il y a des le Doubakouno, où il y a Dagaro Boshikaboy. Et en ce moment, il y a beaucoup de bois, il y a contenant Gao Liberela, Tomoktu Liberela, et Libera.
mais ou dispersera jamana kono quand il y a faka kuma do kono aujourd'hui c'est beaucoup plus dangereux parce qu'il t'a do be dagaro yorna ou be mako de ama ou be misabu de wa walma ou be darkala walma be golf de lawa ou be rojme machita do be yoro kelimna en même temps iba e fene mun kan ke o de ka fo bela jelen kan afranyon kan to na ka se ka demen ke il fait do yi isomna muna misala e be ka mobile véhicule ta 600 personnel ta fo sewu na bora bi jodro ka péage saralim ke machiti la jo ki est mobile fi personne même c'est qu'il y a un mobile fatep explosif la katara qui kunda fo segu ngata kenga segu kasegi ngana ibita mobile jo mais oui il y a ala kan kisi mais ala kan kisi bi redde be folo ala buru fo kigi redde be folo ali bi deme e man ni sababu la maga ala be deme tugudi donc il faut qu'on le kake c'est à dire ame wakati minan sisa tieno na fora sa ko contrôle boya ka boy ka digi ngabo mobile fi mo ba fo ko no o ba antora me jamana kelengo mais ame période mu kono ça nécessite cela abi ka lakana ko fo abi ka lakana ko fo al na fura ki ka jiga bo mobile kono ka mobile fam bela jele daile ka be fi il faut prendre ce temps na be 10 minutes de taille ka nyina mara ka usa e mu be e bi bon ma ka fo ko no ko mun flene ko no ko e ka tanchele dom na na tanta kra nyefe ne trake victime ka ta balo kono dona ala kana tchedien il va faut tout dire donc je pense que les autorités doivent vraiment renforcer cela au contrôle fene ka nke mais tout en bleu ta négociation parce que manque d'activité économique les zones mun flene manque d'activité économique et gouvernance non administration téno denu tolu yerema mais les gars là ils étaient pas nombreux mais ils ont recruté parmi nous oui je nous recruté en tchela oui recruté tout le gars ni fait au bina fendu mo woke ou endoctriner ko ambobiner ka fendo do kuna mumbe ou disku melami wono disku sora ma obeto ke wale de ke nous tina keleke ka foku bina keleke ko na to nyina mana uluko kubina kele de ke uluka idée mieux ka parce que jangna afaka kuma kono leur message est passé le message tout simplement pour dire tout simplement il y a faut ka fait ko fait ku faou jawba attaquer oui attaquer c'est le symbole. D'accord, je vais continuer malgré que le message est bien passé parce que comme Bamako était pratiquement ville morte. Bamako était dans la journée beaucoup de services n'ont pas l'affluence, c'est pas la grande donc ça veut dire que Bamako a senti que quelque chose s'est passé au fait à l'RFI, comme ça a été dit d'habitude avec Yorore, on pensait que c'était du cinéma où bon, ça ne nous concernait pas un peu. Armée drone pour l'Emdo. On avait pratiquement pensé les choses comme ça, mais Kounou, on a compris que c'est quand il ressort. Donc pratiquement personne n'était sûr, les gens ont préféré Tchaman Katou Kassou pour des questions de sécurité. Maintenant par rapport au mécanisme, Dorete Kouissa, nous nous avons baraketou de Dorete, il crée la peur et la famine pour les recruter. Au-delà des tuyaux, il s'attaque, il crée quoi? Ni comment il mine, balou de Mourombolo. À défaut qu'à il la met à Wadjoulou ni à Kumagoga, il a la main pour qu'il y ait et des fils à un aiguille, tu deviens un peu évitou comme Mourodon. Ou beau drone, ils empêchent ni sa mère sur le Mourobaliga Sénégal, nous Doumata et d'ailleurs, les estimations parlent de plus de 4 à combien de millions de Maliens qui sont alimentaires. Donc, de possibles recrutements encore peuvent se faire sur ce terrain. Et ça, Malien a un comportement néfaste. Un comportement, ça, tant qu'un mot fallait. Cette situation, au-delà de la négociation, il s'est perdu. Au Djoumani, ça. Bibina, mon manque à sous, Kadam ne chior la fleur. Il manque à sous du Dunama. Location là. Il t'aime, Romindo. Ita borodon, ita fadon, ita badon. Kabe wabina de clefla sous. Ici, Bamako avec les gens, comment les bêta sous logement, c'est-à-dire villa Koudrou, ta location, attire information fouille du Mroma attaque. Mroma warsara, tira bara fouille donné. On donne tout un villa Morola, Mrodoma en location, item rami, tout fouille don. Or, c'est des choses ici. Parce que villa Koutrouta, tu as la possibilité de faire venir ta qui a mobile là de mobile là-bas. Mais à l'intérieur de ces villas là, comment tu peux le faire là-bas? Combien de personnes tu peux abriter pour opérer une action nationale? Mais c'est la ça. Sous-Juli, Moro-Juli, donc une coopération nous yoro de ta non il s'est préparé au carrément il s'est complice dont il s'est on t'a donné il t'a donné une location oui mais attends parce qu'il n'a pas cherché à savoir il n'a pas cherché à savoir en tant que beau kono il s'est en beau familiarité kono ici si on veut être en sécurité, familiarité est du ça. Moi j'ai l'habitude de dire aux gens, ne faites que du maladreux, il faut être familier à l'agent, c'est-à-dire agent maintenant à poser sécurité là.
il te monte ma fou il a que la dame a été signé comme un homme a été signé avec Eteri avec non teme non teme une fois moi j'ai dû ça avec un agent Bangui Dola on me contrôle la quand on contrôle que donne notre rôle là le gars travaille ici moi ce n'est pas une raison. Après un démarrage d'otage là, on lui donne quelque chose à faire passer pour le faire pour un démarrage. On a vu ça par ailleurs. Il a démarré mais quoi faire nos dima comme il baraque là, il va être blanc tu es obligé de le faire. Même au contrôler. Donc on a bonne familiarité de connaître ça. Qu'on sache que on insécurité là jamana kono et les gens doivent être vigilants. Domaya comment on mo bali là. Même un officier ça. Il va mal drôle là. Officier bena avec parce que officier non. Il ni contrôle les cas qui domine, même un officier doit être contrôlé. Parce qu'il peut être en otage. Il peut être en otage. C'est-à-dire qu'on doit ça. Et tu sais quoi que nous avons mis démarrer comme ils sont yake. Donc ni bien que les démarrer comme ça. Qu'on doit bien amender quelque mais bien wajibé quelque. Donc bien quand on contrôle ça, on met période mina pour que demain c'est bon insécurité là. Non, Basoro juste carrément son dira. Il y a un pays voisin, Algérie, un qui fait Algérie, ça. Ni sera Alger. Qui est fiché. Ni sera Alger, c'est-à-dire que ni sera commissariat là, qui a passeport dit, c'est qu'est-ce qu'elle me pour savoir qui tu es. Il n'en a mounaya non, exactement. Mais c'est ça, mais il a dit, il y a trop de laxisme ça. Wallah, il y a trop de laxisme dans ces pays-là. Parce que tant qu'on m'a passé aux étapes de fait, des fouilles rigoureuses, c'est-à-dire savoir clairement c'est quoi l'identité de cette personne. Au débatto, enquête où c'est abouti. Enquête qui a abouti, fait un retard là, oui. Avait bloqué. Pièce était mon là. Avait bloqué parce que pièce était mon là. À tes dons, Borayorum Nakado, il y a eu trop de facilité pour Kikado. Moi je crois qu'il a soulevé un point très important. Quand il faut vigilance, il doit être faroga, poste de contrôle Eurochama. Maintenant, il va y a des Zantigila et ministre. Yakila Daoudi tra jantigila donc bon ne bolo leçon chama ba ganga tiré parce que an a ko bituka mina bina ka gelen quoi si ça monter malgré information mun passera nous mun passer do mi am se ga yoro besoro flana mi ka foko ambe monter en puissance mun folani galonu o fene akabi ko fene do mo ko la ka kan mu ko c'est vrai l'armée monte en puissance il se ga do rom nuna folo an man sigide ba manti nu kumna bi anka mais si j'arrive avec les opérations Tiama Keletiki n'a pas Maliko ni fait il va être toujours traqué. Mais avant c'était pas comme ça. Il va dire mais on a connu qu'on attaqué et puis on a fait Tiama de civil, Indilman, Mondoro, des consorts comme ça. Au Tiama Mounukera, on y ndara Moussa Singo kon Kamimou, comme ndara mais on est au Mouyo Warati, on y si sans outil killing. Donc Warati bim bege Kankudru Ganka, a Flemulunti Gadraunti, Tourisi de Air Sava Ernange Kangono Mounune, Motes Romuna. Ubo kangono funu yere tara wakati na mu jawbo chekata wala nuklo biloga mu jawbo chekata mais abe wakati jambo angon tokoy ce qui veut dire que armée ga monter en puissance il sait que woro fala mais ni mu fleni ina fo ayre mu fa ni kani mu fo dien fa wo fa ni mun kɛra ali bibi na munun be ka fɔ k'u kun y'an bali k'an ni torusi tɛ kuma u bɛ ka u ka minɛnw cɛ ka taa yɔrɔ min na olu ni torusi bɛ ka kuma parce que an ye Bazoum ye a ye mɔgɔw wele ka bɔ fo tu kɔnɔ walima minnu somɔgɔ yɛrɛ bɛ Ɲame yɛrɛ a y'a essayer k'olu wele a n'olu ka kuma u bɛ se ka ko ninnu dabila cogoya min na ka fɔ mɔgɔ ni torusi tɛ kuma nkalon don ka nin min fɔ an bɛ se ka to dynamique la k'u fa et puis Yad c'est des Maliens an n'u bɛ se ka sigi ka kuma an b'o kɔnɔna na tuguni et puis an ye kuma dɔw fɔ an bɛ ka terrorisme an bɛ guerre de la. Mais lutte contre le terrorisme est-ce qu'on peut faire barake au bena togodi parce que nous fora mogo be sene de ka anga jamana kona ame moni ke ame baga mara ka ame jawwe mais terrorisme be munege ni bita munu me bi ka fo dogo jolawdu ulu beta dogo jola yoro munna u ga nafolo bu ku terrorisme bu ku mesra ku bali donc sorobe ga nakasi munu me ko le baga mara lawe baga be bali walma baga me bojula ka tolu fere jamana yoro la o be ko lu ga wari ke pour que se lu ga effort de guerre fourni amunu me ga ko lu be sene reke ni wakati do sera na e Sénégal ou na dom na la ko lu ta wu yere balon donc maintenant en gango lutter contre cela au Niger venait de kilo obeke tout dit parce que munu me bibi na fo la kana de kasabati ka se ga ni fen nunu be dabla
donc bibi na mun be kɛ dɔrɔn an b'a lajɛ an bɛ dɔ fara vigilance kan jamana kana na to ka i n'a fɔ kati quoi i ka kati minnu dɔw kan ka kɛ ni i bɛ taa yɔrɔ bɛ yɔrɔ la kati n'i bɛ don yen f'a ka dɔn k'a fɔ a b'i kɔnɔ k'i bɛna don aridinɛ de kɔnɔ k'a sɔrɔ i yɛrɛ i t'a kalan gɛlɛya bolo quoi donc an k'a bila o baara o minɛn kɔnɔna la quoi et puis hadamaden baara la fili tɛ b'a la ne bolo nin bɛ se ka kɛ leçon belebele parce que hali bibi na mɔgɔw bɛ moto suɲɛ kati sɔrɔsiw yɛrɛ ka moto bɛ suɲɛ kati an yɛrɛ y'a ye journaux kɔnɔ i dabali bɛ ban dabali b'an fɛ k'a fɔ sɔrɔsi kuturu ka moto ka taa suɲɛ kan kɔnɔ mais a bɛ mɔgɔw dabali ban parce que mɔgɔw u bɛ jouer la ni fɛn min ye avec la naïveté des gens u b'o de jateminɛ wagati dɔ la ka baaraw ye et puis complice ko kuma min fɔra a bɛ se ka ye parce que n'i y'an ka fɛnw ta k'a lajɛ Bazɔrɔ ye mun fɔ social b'an fɛ yan kojugu mɔgɔw bɛ bɔ yɔrɔ jan fɛ u bɛna jigin misiri kɔnɔ u bɛ se ka tile saba kɛ ne ye dunan de ye wari tɛ n bolo n ka denbaya kɛlɛ sera n ka denbaya bɛɛ ma i bɛ taa jumaw ni misiri caman na i b'o kuma mɛn bon n bɔra n ka denbaya bɛɛ de cira kɛlɛ ye n ka denbaya bɛɛ sɔrɔ n nana a ye don jigi kɔrɔ a bɛ se ka tile fila kɛ misiri kɔnɔ mais il cherche ce qu'il veut a bɛ wari yɛrɛ sɔrɔ k'i yɛrɛ balo a b'a ka message mun bɛ kunnafoni min bɛ n'a kan ka mun ɲini a b'olu ɲini donc an kan ka nin bɛɛ de ɲɛɲini et puis terroristes b'an infiltrer cogo min na an yɛrɛ fɛnɛ k'a la an k'u infiltrer ayiwa n bɛ fɛ ka yɔrɔ kan ni yɔrɔ dɔ fɔ c'est très extrêmement important parce que an ka jamana kɔnɔ bi bi in na a tɛ dɔn nin ye jamana kɔnɔ nin tɛ jamana kɔnɔ parce que an ka papier bɛɛ bɛ da ka fɔ ni wari t'i kun c'est pour ça que j'ai l'habitude de dire minnu bɛ contrôle kɛ sufɛ patrouille kɛ n'u ye na jɔ kuma dɔ la n'u ye ne ka pièces bɛɛ contrôle waati u b'a fɔ ko i ka continuer ne b'a fɔ n ko mais bandit tɛ se k'a bila règle la a ka pièces bɛɛ dafa la vignette b'a kun a ka fɛn bɛɛ dafalen don car i mago bɛ pièces fɛn fɛn la a bɛɛ b'a kun mais bandit don n ko mais pourquoi a dɔw bɛ dimi ne kɔrɔ ne bɛ olu ka baara f'u ɲɛna wa mais n tɛ nin ka baara f'i ɲɛna mais mun b'a yira la bandit b'a dɔn déjà ko nin yɔrɔ de la ne bɛ se ka minɛ a t'a yɛrɛ bila règle kan wa a b'o yira la dɔrɔn a bɛ continuer donc en même temps an kan k'an ka pièces an ka identité k'u informatiser sécurité k'u informatiser sécurité dɔrɔn tɛ dɛ informatiser parce que bɔrɔ wari b'e kun e bɛ taa commissariat e bɛ taa san ka taa carte dilan mairie la u b'a bɔ k'a d'i ma i bɛ taa commissaire fana b'a dilan k'a d'i ma mais e ye jɔn ye donc il faut qu'an ka fɛnw de sécuriser a bɛ se ka to k'a informatiser k'a dɔn k'a bɛɛ lajɛlen don fɛn kɔnɔ n'i ka interprète mais bi bi in na minnu sara sisan hali n'i y'a sɔrɔ k'a fɔ u ma se ka kuma mais au moins n'i y'a sɔrɔ k'a fɔ ko fɛn tun bɛ yen ko empreinte ko tun bɛ se ka taa o bɛɛ lajɛlen jateminɛ ninnu ye jɔn i bɛ jamana wɛrɛw i b'a ye k'a fɔ n'u ye terroriste faga yɔrɔ min na dɔrɔn a ka identité bɛɛ bɛ dɔn donc mais anw fɛ yan a ci tɛ dɔn il est venu ani jɔn kolen de ɲɔgɔn minnu salen filɛ nin sisan ani a somɔgɔw ye jɔn ye a somɔgɔw bɛ se ka kɛ jɔn ye a masiramɔgɔw bɛ se ka kɛ jɔn ye o bɛɛ tun bɛ se ka dɔn o bɛ enquête facilité cogoya min na hali n'i y'a sɔrɔ Mamadu Kane y'a fɔ de b'an ka enquête bloqué an bɛ a da aw tulo kan fɛnɛ k'a fɔ an kunnafoni di ɲɔgɔn dɔw olu minɛna ko in na kunnafoni di ɲɔgɔn minnu ni peut-être que ko n'u cogoyaw don ka sababu kɛ ko kun gɛlɛyalen don an bɛ a laɲini jamana ɲɛmɔgɔw fɛ k'a da u tulo kan ko kunnafonidila dɔw minɛna Kati hali sisan groupe renouveau yɛrɛ cakɛda Maliki Jalo o bɛ o mɔgɔw fɛ nka an b'a dɔn k'a fɔ jamana ɲɛmɔgɔ kojugu tɛ n'u sɔrɔ u b'u labila joona joona an b'an kan fara an ka ɲɛmɔgɔw kan k'a f'u ɲɛna k'a fɔ ko kunnafonidilaw don maa wɛrɛ minnu fana minɛna k'a fɔ sɛgɛsɛgɛliw de bɛ sen na n'a sɔrɔla u nɔ tɛ mɔgɔw ka fara ka mɔgɔw jaw fana bila parce que kunu confusion tun bɛ yen nɔ mɔgɔ ye suspect ni siga kelen don i la i bɛ minɛ ka bila bɛrɛ la mais ni ɲɛɲininiw kɛra n'i y'o tigi bila photo bila bɔlɔlɔw sanfɛ a ka gɛlɛn ka tila k'a tigi jɛya ko jatigɛ walekɛla tɛ donc an ka fara o de kama ne y'a fɔ ne ye kunu bɛɛ kɛ k'a fɔ ko mɔgɔw kana jaw ta k'u fili bɔlɔlɔ kan parce que une fois que i ja bilala bɔlɔlɔ kan k'i ye terroriste ye i sigida la i tɛ se ka i yɛrɛ jɛya bilen donc kunnafonidilaw ka baara ka to kunnafonidilaw bolo olu k'o kɛ sɔrɔdasiw ka baara ka t'u bolo an bɛ taa ɲɛfɛ an bɛ na ni an tɛna se k'an ka sujet bɛɛ épuiser bi nka an bɛ na ni min ye sɔrɔdasi cɛ 49 min ni olu minɛna a ko tɔ mɔnɔ bɔra dɔgɔkun in kɔnɔ k'a sababu kɛ min ye MINUSMA ale falasela ye k'ale da ye fala kɔnɔ bin tigɛ Basaro Haidara jalaki min binna kan ko a ye publication tendancieuse et inacceptable. Oui, Issa i b'a jateminɛ k'a fɔ sɔrɔdasi i b'a dɔn ka kɛlɛkɛla sɔrɔdasi 49 minɛnen kɔfɛ ŋunuŋunukan bɔra u bɔra yɔrɔ jumɛn u nana mun de la o kumaw senfɛ Olivier Salgado kɛra mɔgɔ ye min ye tuuti kɛ k'a jira ko Mali ɲɛmɔgɔ kun b'u ka nali kalama donc o de senfɛ o yɛrɛ partagera kosɛbɛ même comment on appelle presse étrangère dɔw ye o kumakanw ta ni ka agence donc Issa o de kɔfɛ je crois que ni ye état fɛn ministère des affaires étrangères ka communiqué jateminɛ u ko k'u y'a ɲini a fɛ i ye kunnafoniya min di a dalu i kana n'a daluya k'i kana n'a daluya donc ko fo ka taa se nin yɔrɔ ma Olivier Salgado ma se ka na ni preuve ye min b'a matérialiser k'a fɔ ale ye kumakan min fɔ ko tiɲɛ don o kɔfɛ a ɲinina fɛ k'i ye kuma min fɔ
il y a Boïka Kuma Galondiga Touni. Je crois qu'à Massan ou Fladema. Donc le fait qu'à Massan Roma, le Mali se voit dans l'obligation qu'Aïrako Nintia, ministre Barla, nous est bien. Ni kelea sabati jamana kono do ni ɲɔgɔn cɛ fo ka taa se Mali ni jamana wɛrɛ cɛ ɲɔgɔnya kuma ma donc n'o bɛ cogoya min na ko Olivier Salgado ko a ka an ka jamana bila tile 3 kɔfɛ hali n'o y'a sɔrɔ jateminɛkɛla dɔw y'a fɔ ko a yɛrɛ kun bɔra jamana kɔnɔ ka taa ka bɔ jamana kɔnɔ donc peut-être qu'il sentait que a bɛna laban de la maintenant a kɛra cogo cogo hali n'a taara a tɛna se ka segin tuguni MINUSMA ka kɛ MINUSMA cakɛden ye an ka jamana kɔnɔ je crois que c'est un peu ça le problème o de b'a jira sisan an b'a fɔ mɔgɔw ye kuma kuma n'i bɛ to ka bɔ i da ni jalaki don ka se mɔgɔ wɛrɛ ma i k'i jija a dala ka k'i bolo n'i ko Mamadu Kane ye nin kɛ Mamadu Kane ye nin kɛ a dala ka k'i bolo k'a fɔ ko Mamadu Kane y'a kɛ ka d'a kan ni sɛgɛsɛgɛliw bɔra Isa ni dɔnna ma sɔrɔ i bolo i bɛ se ka ɲanki i bɛ se ka jalaki sɔrɔ Mamadu. Non, moi je crois que Olivier Salgado a frappé la Kosovo parce que avec la nationalité Obeja contrôle la Kosovo, c'est un Français. Donc naturellement Christophe Sévignon. Donc na kuma do fo ni kuma sabatilinde na fo basoro ko tugamna na foro akaka même ONI, je crois que la maison mère à New York, je crois que ONI a kuma contredit. Et donc Nico sur au niveau là, moi je crois que les autorités maliennes sont dans leur droit. Mais à Batougouder. Non, je crois pas Naba à tout. Je connais pas ses intentions parce que c'est comme si Mika Dialakita, mais c'est que si ne veut pas tweeting quand à Koko ku ango moko kuma kalama ko ni sur la menali parce que ça c'est une affaire très très louche. Ni voronga ni sur la bina ni konotonga affaire tamata muluka do akonna la. Mais c'est que si ni kuma faratilin fo ko la na fora kika na ni prévu ni mana ni prévu ni muyi soro. Moi je crois que voilà. Malik. Bon, en fait, je crois que en cas communiqué Folom Blara le 12, le ministère des Affaires étrangères fait adresser MINUSMA à MINUSMA à ce explication dit, parce que Olivier Salgado, si je comprends bien le communiqué, le sens du communiqué, ils n'ont pas démenti tout ce que Olivier a dit, mais une partie où Olivier a dit qu'il aurait été informé. Donc je crois qu'à l'an qu'on a fourni d'aurait ni qu'on a fourni djelen batambulo ni fando bambulo fando tambulo amba la conditionnel siga douala. Donc à finir siga dehors là mais ailleurs ton il faut qu'on clarifie qu'on y ko boko blama siga dola. Mais yoro ni nana ici ni Olivier siga dola à ko kafoko ivoirien autorité ku si abena fo na fo yanga autorité maou ku kuna fo donc en autorité maou fene de ko bon abse comme yeko abisa na fo yanga kuna fo il ka explication di wal mais ka bo qui rectifie donc amau explique bon ama fo ko Olivier rek explication mais adresser la MINUSMA donc c'est la MINUSMA qui devait répondre parce que Olivier aussi mais le porte-parole de la MINUSMA allez la tuer quoi même de là Olivier n'est rien allez la tuer je réponds à ça Kane le porte-parole ne peut pas décider lui-même. Non, non. Malik, juste une précision. Olivier ne décide de rien, mais Olivier porte la parole de l'organisation. Oui, voilà. Maintenant, moi je parle du communiqué. Le gouvernement, surtout le ministère des Affaires étrangères, a adressé une correspondance à la MINUSMA d'expliquer ou bien de rectifier le tweet. Donc, d'expliquer ou de rectifier le tweet, c'est à travers le porte-parole. Soit ils organisent une conférence de presse, le porte-parole débat à la presse, il rectifie en disant, voilà, en donnant des explications ou rectifier son truc. Olivier finalement, ordre fait sur la coquette. Est-ce qu'il peut le faire? Parce qu'il est le porte-parole. Mais l'organisation devait sauver la tête d'Olivier quand même. Maintenant, oui, mais nous marquons. L'organisation accepte déjà. Parce que premièrement, Olivier a tweeté qu'on fait. L'organisation n'a pas fait un communiqué officiel pour démentir, pour dire tout simplement Olivier a fait le tweet sans informer le truc. Alors il a parlé en tant que porte-parole. Donc il a parlé au nom de l'institution. Quand il parle du nom de l'institution, ça veut dire que l'institution va calama. Ça veut dire Olivier Mousse est le tweet. MINUSMA va calama. Et MINUSMA est d'accord avec ça. Mais Nations Unies va calama. Non. Kaba kana o yɔrɔ fɛnɛ fɔ ko Nations Unies ka communiqué jumɛn na ko ka Nations Unies Kaba il y a un porte-parole dont l'identité n'a pas été donnée aussi. Je vais être très clair à ce niveau aussi. Confusion totale les pays o yɔrɔ fɛnɛ na Nations Unies na RFI ka mun ye reportage ka ɲininkara ko dans les coulisses c'est ça ko a neuf dɔ y'a fɔ a ɲɛna mais porte-parole ouais kuta ka mais porte-parole voilà comment le porte-parole abidjan il a dit quoi. Comme Mamouflen, ils ne font pas partie des missionnaires de la MINUSMA, mais les éléments nationaux, la sécurité au bord de Colombie, mais à Djatena pour MINUSMA, il faut préciser ça, il faut qu'on là. Maintenant, comme au Simadi, le ministre de le 20,
ko semaine kelen kɔfɛ ko mun ka kɛ cɛ ka taa diplomatie fana bulon ko bɛ ko k'i ka mécontentement yira a dɔw la i bɛ lettre yɛrɛ sɛbɛn k'i ka mécontentement vigoureusement n'a fɔ fɛn y'a kɛ cogo min na Burkina y'a kɛ cogo min na kunu français ambassadeur la u y'u ka mécontentement yira a dɔw fana i b'a tigilamɔgɔ gɛn ka bɔ i fɛ k'a expliquer ka taa ka bɔ o y'an ka spécialité voilà a dɔw la i b'a déclarer personne non grata donc o bɛɛ lajɛlen b'a kɔnɔna na Isa i b'a kalama Olivier ta in filɛ nin tugu b'a la parce que Mali ye mun fɔ o y'an kunnafoni dila ye mais Olivier il est de l'aménagement donc kana fɛn fɔ fɛn min n'a dalu t'i bolo i bɛ baara kɛ yɔrɔ min na ne bolo o maîtrise n'o fɛn bɛɛ kan ka sɔrɔ i bolo mais e nana i pan ka fɛn de fɔ fɛn min ni i t'a dɔn donc n'i t'a dɔn n'a dalu t'i bolo mun na i bɛ bɔ k'a fɔ en tant que responsable comme ça i man ka bɔ ka kuma sugu dɔ fɔ kuma min n'a dalu donc Mali autorité o jo don k'a fɔ k'a kana ni dalu ye donc ni dalu t'i bolo Mali b'a ka responsabilité ta ne bolo c'est très clair. Et puis i ka kuma ne m'a fɔ ne bolo tugu don dabɔn kama don fili tɛ dɛ a y'a tugu a y'a dabɔ kama a y'a kɛ et puis il a fait sciemment ka confusion non o de don parce que mais n'o tɛ e bɛ se ka nin fɔ cogo di un responsable Isa e tɛ se ka nin renouveau kungo la cogo sugu dɔ la question sensible et puis avec des armes ka girin ka kuma ten k'i kana n'o dalu ye i tɛna nin dalu ye ça veut dire que tu as fait exprès ayiwa dabɔn kama don an b'a dɔn k'a fɔ an ka sujet laban kun ye kimɛliw kunnafoni mais wagati korona kosɛbɛ kimɛli minnu ni mɔgɔ caman y'a yira ɲina k'a fɔ ko a baaraw taabolo ɲana dɔɔni walima Mamadu Kane dɔɔni tɛ dɛ a ɲana yɛrɛ kana fɔ dɔɔni dɛ par endroit non parce que polémique dɔ bɔra an tɛ se ka pouvez gérer pédagogique mais kaba ko hali a ma ɲɛ 100% Mali ça manque de pédagogie mais kaba n bɛ fɛ ka mun fɔ yɔrɔ la a ɲana i bɛ ɲalen dɔn parce que problème yɔrɔ min na ça fait très longtemps Mali kɔnɔ an ka ne bɛ k'a fɔ Mali t'an t'an bolo quoi o ye hakilina de on va à l'excellence donc ni gɛlɛya min donna fɛnɛ fɔ a ɲɛna on est d'accord k'a ɲɛna mais par moment ça manque de pédagogie dans l'ensemble ça s'est bien passé exactement dans l'ensemble ça s'est bien mais par passé moment ça manque de pédagogie an k'o fɛnɛ fɔ a ɲɛna ne bolo yɔrɔ min na n b'o fɔ yɔrɔ min na san tɔw la ce n'était pas comme ça. Oui, on est d'accord. On est d'accord. On est d'accord. Et puis ministre kan ka ko fɛnɛ a ɲɛna mais a tun bɛ se ka Isa a fɔ denmisɛnnin k'a kɛra papaga ye a fɔ denmisɛnnin k'a kɛra papaga ye an b'a fɔ yan fo a sigiyɔrɔ la ka foli di Aba n'a ka denbaya ma ka foli di El Hadji Fode Kone an b'a fɔ olu bɔra Makan ka na El Hadji Kalilu Traoré capitaine Kalilu Traoré an bɛ a fɔ ka waleɲuman dɔn ka foliba di Alimami Sangata ma yan fo ORTM na Fuseni Sisoko an bɛ i fo yan fo Garantigibugu Ali Ɲataw an b'i fo Ɲamakɔrɔ Kurani na ka foli di Mama Denaw ma yan fo Segukaw fɛ yen nɔ kanubagaw bɛɛ lajɛlen Dudu Bakari Sidibe yan fo Gao gouverneur Musa général an b'i fo k'i waleɲuman dɔn Amadu Lasana Konare Katikaw fɛ yen nɔ a ye wulikajɔba kɛ an bɛ hakililajigɛ k'a fɔ kunnafonidila dɔw minɛna kunu ko jamana ɲɛmɔgɔw ka kunnafonidilaw bila u ka t'u ka kunnafonidi baara kɛ kunnafonidila bilayɔrɔ tɛ kogoba naani ni ɲɔgɔn cɛla ye Bitu Nafolo bɛ nɛgɛ karafe la son fan fɛ Ousmane Togo ye réalisation Dramane Kone Dak ale bɛ régie la an b'aw fo ka waleɲuman dɔn aw k'an bɛn sibiri wɛrɛ ni jɛmukan kelen kɛnɛ kan wasalaam